jugu sago den ugata kofe natangolun den nubekata kofe jugu sago den eteke ibasago ye natangolun ateka basago ye ne arabu dusu bene kono ka barake puruki dunola mama kata hijila fo papa ka bo senela de ne kale kado papa besigi masaya serika arabu fimma ne bese mogoma ni menga donna ne besogolike ali ne tesira sira ken sarabu kana senema date wasote yere wirate ni flyer kabe barake ogana jokene ka angata wa arabu ada betonyo wa flyer wari benekum yere fote mira muhammadi manjo orola arabu yere irate kemeria mese ka be fara awo wasote de yere irate arabu mese ka be fara parce que ne be barake de me fe ka mama nyaji chano ya fo de bila wole ngo mama be heji papa be sigi masaya seja ube rabu fanna be togori ne fuka sinro ka flowa we ma arabu fima glage jole ma kelo no atene Amerique 20 dollars ima wana kulisidu kurushi bonne 30 dollars shagi du kaba woro de shagi bonne 15 dollars fugladu fuguna kelene do 10 nyai mare so kana jago sere samara kala jole samara barma do bor Amerique gulu samara wa kelene ne samara sa 50 milliards téléphone moi même de mari mbalo kon kaba woro do arabu téléphone ya masenga da fo wa mala kon kalje gana we wala téléphone jonga fleta téléphone jonga flow we lo tala egra ira arabu ama bane kura be ko fegana aya siga ga perga kono arabu fanu ama jugu be no kuma kamise no kele na blama we arabu kuma macha